Tinya wilila hangalondi zega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolo bawe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila saraga jubu bomori tinya wilila fala ka chideme nego tinya wilila dabali jubu kemori tinya wilila fala ka chideme. الحمد لله القائل كل نفس ذائقة الموت والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسلامه أمي على تنوك بركة مسا سنوما من يفو أكاقف سنوما كونو كفو نيم بيلا جيلين بي سيان نيني ماوما نيما باناما إتي بانتاما hukumu konna na anga musogoroba noye hajja kaja sakoye aleminye alhaj muqaddam Usman Traore wolobaye muqaddam Usman Traore minye almubashiruna nyema bay atle sabasaraka bo kera kabbe février kalot le tan duruma atle sabasaraka bo bela jelen kera kabbe février kalot le tan woroma kati kakeni atle sabasaraka bo a bara bela jelen kera kati sanafara dimbayala ka ben février kalut le tan woroma samba fla ani tan kononto singi sira balma sira kafara an karamogo alhaji muqaddam Usman Traore ani mamunu jelendo islamaya barala kata ho conseil islamique nyama ba a sayyidi Sheikh Usman Madan Haidara kana fara u baraka nyogon to bela jelen kan krenkreyala an karamogo a Sheikh Muhammad Makiba kenen konnana karamogo de bora fambe fe kana fara nyogon kan ka jeka qur'ane kala woloba nyuma min tlalula wala sala ka hina anaka ya faka seka sabati akan cogoya minna kenen kono karamogo ka qur'ane kalan kofe duwa utugulola min sorolola anga je ka nyima daw fe namal usri yusran wa idha falaqta fansab وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اشرح بالصلاة عليه صدورنا ويسر بها أمورنا وفرج بها همومنا واكشف بها غمومنا واغفر بها ذنوبنا واقضي بها ديوننا واصل بها أولنا وبلغ بها آمالنا وتقبل بها توبتنا واغسل بها حوبتنا وانصر بها حجتنا وطهر بها ألسنتنا وآنس بها وحشتنا وارحم بها غربتنا واجعلها نورا بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا وفي حياتنا وموتنا وفي قبورنا وحشرنا ونشرنا وزلا يوم القيامة على رؤوسنا وسقل بها يا رب موازين حسناتنا وعدم بركاتها علينا حتى نلقى نبينا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونحن آمنون مطمئنون فرحون مبشرون ولا تفرق بيننا وبينه حتى تدخلنا مدخله وتأوينا إلى جوار كريم مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم إنا آمنا به صلى الله عليه وسلم ولم نره فمتعنا اللهم في دارين برؤيته وثبت قلوبنا على محبته واستعملنا على سنته وتوفنا بعد طول الأمر على ملته واحشرنا في زمرته الناجية وحزب المفلحين وأنفعنا بما أنت وتعلي قلوب محبته صلى الله عليه وسلم يوم لا جد ولا مال ولا بنينا وأوردنا هوده الأصفى وأسقينا بكاس الأوفى ويسر علينا زيارة هرمك وهرمه من قبل أن تميتنا وأدم علينا الإقامة بهرمك وهرمه صلى الله عليه وسلم إلى أن نتوفى بعد طول الأمر. اللهم إنا نشش به إليك إذ هو أوجه شفاء إليك ونقسم به عليك إذ هو أعظم نقسم بحقه عليك ونوصل به إليك إذ هو أقرب الوسائل إليك. نشكو إليك يا ربي قسوة قلوبنا وكثرة ذنوبنا وطول أعمالنا وفساد أعمالنا وتكاسلنا عن طاعات وهجومنا على المخالفات فنيم المشتكى إليه أنت يا ربي بك نستنصر على أعدائنا وأنفسنا فانصرنا وعلى فضلك نتوكل في صلاحنا فلا تكلنا إلى غيرك يا ربنا وإلى جناب رسولك صلى الله عليه وسلم ننتصب
فلا تبعدنا وببابك نقف فلا تطردنا وإياك نسأل فلا تخيبنا اللهم ارحم تضرعنا وآمن خوفنا وتقبل أعمالنا وأصلح أحوالنا واجعل بطاعتك اشتغالنا وللخير معالنا وحقق زيارة أعمالنا واختم بسعادة أجالنا هذا ذلنا ظاهر بين يديك وحالنا لا يخفى عليك أمرتنا فتركنا ونهيتنا فارتكبنا ولا يسعنا إلا عفوك فاعف عنا يا خير معمول وأكرم مسؤول إنك عفو كريم رؤوف رحيم يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. اللهم يا من لطفت بخلق السماوات والأرض ولطفت بالأجنة في بطون أمهاتها الطف بنا في قضائك وقدرك لطفا يليق بكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر بفضلك سلطاننا واهلك لكفرة أعداءنا وأمنا في أوطاننا وولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا وارفع مقت وغضبك عنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لها وارحمها وبرد نظامها ووسع قبرها ونور قبرها بنور القرآن العظيم وبنور سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام واغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من الصحو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تعويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو حمزة أو جزم أو إعراب بغير مكان فاكتبه منا على التمام والكمال والمحذب من كل الإلحان. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والعمان ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان. أمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث واعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت قدامنا على الصراط واسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ضيان استجب دعانا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. آمين. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن هلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة
وبكل صورة سلامة وبكل جزء جزاء اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالثاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالحاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال دنوا وبالظال زكاء وبالراء رحمة وبالزاء زلفة وبالسين سناء وبالشين شفاء وبالصاد صدقا وبالضاد الدياء وبالطاء طهارة وبالظاء ظفرا وبالعين علما وبالغين غنى وبالفاء فلاحا وبالقاف قربة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالواو وصلة وبالهاء هداية وباللام الألف لقاء وبالياء يسرا وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وجعل جنة مسواها اللهم اغفر لإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غيلا للذين من ربنا إنك غفور رحيم آمين اللهم اغفر لإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غيلا للذين من ربنا إنك غفور رحيم آمين اللهم اغفر لإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غيلا للذين من ربنا إنك غفور رحيم آمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك اللهم ما تقدم من ذنبك ما تأخر ويتم نعمة عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا والذي أنزل سكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جند السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما ربنا أتم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم بلغ صواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى رسولنا محمد في الأرواح وعلى جسده في الأجساد وعلى قبره في القبور وعلى آله وصحبه في كل مسلم بعدد كل معلوم لك وخاصة إلى روح والدتنا اللهم إن كانت مسلمة فاضل في لسانها وإن كانت مسلمة تجاوز سيئاتها اللهم ما كان بينها وبينك فتجاوز عنها وما كان بينها وبين خلقك فتحمل بجاه سيدنا محمد الفاتح وخاتم وعلى آله صلاة تفتح لنا بها الورد والتيسير وتخلق وشر سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين دو كلام كوفي داكورنيا فلا او بلاسرالي كرا من سرولولا ان كرامو الحاج بنجو دوميا كلا سريلا ان جيكا نيما دو في ala ka ɲɛ ka d'a ma an sigira hɛrɛ la ala k'an di hɛrɛ la waatiw koronin don fɛn min ka bon fɛn bɛɛ ye o de kɛra sisan n'o ye kuranɛ ye musokɔrɔba min n'an b'a ka kɛnɛ kan fɛn min b'a ɲinafa bi ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan o ye o de ye o dugawu de banna ka kɛ sisan kuranɛ suran kelen n'a kalanna su ye a hinɛ b'a sɔrɔ kuranɛ bɛɛ tɛ dɛ dɔ fa sara n'a y'a fa ye waati a bɛ fa ye a bɛ ja ne min na
mais do do aya fa ye fa bi alijina na ko fa ma sibo kono ako boba ne bi min ye kuma be edo ko ne do ako me bi yi bi alijina na ke do ko ne do fene ako kuma bi fale afla de nyonja ko no khabin sarambe jane me kono nga bide ala ya fara man yele mana alijina na ako muyo ke ako ala jodo temendo mbi kaburu do mila ala joinde ye kul huwallahu shiya sabakala ako ala ni kul huwallahu saba min kala nanfe mba nyini fe ni baraji bala nya na ko akla ni shoni nyonja kaburu kono ako an shu keme duru ni shu biduru de bi kaburu dola shu kelenda la mi jonguna ndi mashallah nga klara ni nyonje an be nyi yoro dirama ala ya farama an be kishira wa an be dona aljina na kul huwallahu shiya saba Allahu akbar o dobi kabaya na'am kul huwallahu saba sira ko keya na'am surando qur'anin na ni ya idon ba fo kene ko ay kul huwallahu kala shiya taningeli do ko aya kala shiya tanivla kumba lawo o ka chanyere na'am hala shiya kele wasara kafiru de farala nyonga kul huwa allah doni bawo biya sababu nuzulu dama do bala doni bawo bi mi wala adoy menyi bani israila ka farala nyonga doni ba bodo kumbi bani israila aka doni bonyena ka se hakema fu kumba fama ko nabi bani israila ko bani israila ka kan nabi nyumange hakan ay nyiningali bakili ni kemenani ni binani ni nani fara nyonga ko mbita maganga ka che nyininga mi ngwa yikirai no Muhammadu mita nyiningali bakili nyiningali kemenani ni ngo na sera ka bejabi mbi dala ko kira do nabi gumadu anana do mi ani ala kira nyonyi ala kira kwa ma kwa bismillah akola kira ma ko na mbe nyiningali bakili ni kemenani ngambi fe ka nyiningali folo minge a folo e moduku ye ala ka kira yi ne fe ka do e ka ala nyere ya shi menyidi e ka ala minno ye echi yala neke dowa tasuma de dowa jiri dowa boko dowa tarika ala ye minye mbi fe ki ka ala yere don volo ka soro ka do o ye echi mina minyi ngali to suma kira yi ko shuli la yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa kira modu kunde ma ye mimbi kuma nani dingwe ayi ko shuli ala jibril la ko jibril la fonga modu yi ko nyiningali mingera la sisa no ene ala shi nyiningali ale modu yere ta do ne ala yimi nga fayi ko kul huwa allah ahad afoko ne ala de kelenyi qur'ane kono ahadu doni ba obiya e ka ahadu nyini sura were kono tade qur'ane ordinateur de biawo angara bugo kani aw munu nya hafizu bawyi ahadu anyini suran were kono taka fo nyana de ahad Allahu akbar wahidu be ahidu be nga ahadu o tseka fo foimani ala kilinde kelendo aka kelenya na amadeli ka ke flaye ko kelende bora la to e kelenyi kelendo aka kelenya na ati jidi na mena ko kelembi faraka ote kelendo keleminga kelengelenya sabatile do amake flaye wa yere tike flaye Allahu samad behita jile do alamina be mako bi alamina wa alamimbi be mako dla ka sora yere mako masa lam yalid wa lam yulad amma bangi fenna wa fenyere mabangana walam yakun lahu kufuwan ahadu wa foite yetani mendala minno ni ala bombe nyombe ala jamuni ala fasa yakul huwallahu o kala ni shuyo o bi shu kishi jango qur'ane repe me kumati onno fe qur'ane bede banaka kala qur'ane surangele wokele ni yo wala o faidata mimbi shu nafa don ba ya sabati ni masara ni ju akaburu kono yali shuka do kaburu kono ni bulu fa bogola boko mugula ka ayatul kursi yu kala shiya wolonvla ka seri kaburu kono ni shu daro kono toro ni mashiba fora kaburu kola ala ba kishika ba bele gile ma ayatul kursi wolonvla kama ni ma fatura ni nani jo kaburu la shu doni ko ka bele kise den duruta ka sura do be qur'ana kono suratul takasur
alhaakum at-takathur hatta zurtumul maqabira ila akhir sura kaningala siya saba ka belekse kele bila shu kunyan vala ka kele bila shu seyan vala ka kele bila shu kaburu kiniyan vala ka kele bila kaburu dumayan vala ka kele da kaburu chamangela mashiba ni toro wo toro no kaka soro o shinga Allah Ta'ala ba bele jele ta kabwa ka ningama doni ba be ya sabati aya suratu yasin ni dona kaburu do kono o de kama doni ba minu joli mbe shu ka hina kama minu ba fe ala ka hina ni shuina no lo tara kaburu do la ibaye ngolu do bu de kerefe di ka to ku mabo ma tola yasi durusi do minu ngolo lo butu de ka yasi kala shiya kiri angara mo maki ni tara kaburu do chama le ba so amma bo be ma tola tambi de ko kere ni do fe cew bu dengo de kerefe ni yasi kala kaburu do kono shiya kiri iya kala shu minye tede shu wo su bi kaburu do ngono halni shu ba keme do toro wo toro bi shu wo shu ka odo alaba ta ka bo bele jeleka ayatal to di suratu yasin si jeleka ola nana no na ni qur'an be kala na ambi sababu nyoma de fo ola ne mukaddam usmani ala ka nasara ka karamugo foni na ni ne je kunyi ni ndi on na bi je mi na ni de do ni je do bi faranyonga obi mishidi nati do bi faranyonga obi na ni moloboro chamai do bi faranyonga obi dege badla obi na nayi me on na ka je te mishikoi on ga je te nyokoi on na ka je ala ko indi ana bo de ke nyonwe wa musokoro ba be o ala inde bolobi ala mangera dugo dinyi amen muqaddam usmani barama bayni balmaw barama ba ala mago te femi na nyokono di danga di kira nyini ngala yara mabi ki bange ba ma dugo de nya salewa ako oho mabe ke bange ba ma danga de nya asalewa ko oho ako dugo de nya bi soro tugo de ako bange ba sale ko dugo ka ye ka saraka bo aya kumbi mami no sirata mai ko lu sirata ma ka here kumbi se mami no mai ka here ka se uluma abalmo ki balmo yi asinju ki sinju yi aka here bi se minu mai yere ta ka so uluma aka dogoya mama se ma minu mai taka na se uluma de balma ya sira tama na balma ni nyo da taleko wakana nyina dugo ko dugo date kle wolovla kle saba kle binani nimbe ko yi chiedo da du bala mama fatu ka shudo dinge kono kle saba jijugu bibo kle duru kle woro kabiri kle nani nando tumu fola be do hakkan nabillahi daud ala ya faiza buru kono tumu ba keme tumu ba biduru ani tumu ba muka ani duru mibi adama de du kaburu kono ubi duni ndamine kile nani kile duru kile woro tumu bi duni na tumu bi sogo du tumu ndo ubi tumu na luti foi duni hadama de nyekse damate tumu do ti foi fe ni binyete do ti foi duni nogote do ti foi du furuko do bi fasa de dun do bi zeme de dun do bi sogobu de dun do bi tige konana de dun do bi sendege konana de dun do bi kulofala de fe do bi nun de fe do bi nen de fe do bi dafuruku de fe do bi daburu de fe do bi nyindara de fe aklaklambe tumum bibi tadunda do ka ba no bana kle bi sababi ta se wati mina tumun klara sukola ka ba munda mina na sisa tumun nyeda dama bi balu nyona ba keme bi duko ba kaba bi duru duka ba kaba duru duka ba kaba duru keme duru duka ba tumun kele mimbe no tumun nga nyomo yi ode to ko e hab Allahu akbar anga folo dabali tugo bi hab don ni ya le warala madedo tumun de do me warala madedo dabali jugo kelo kumbi folo dabali jugo do kungila na ledi ni masara obita bowo maturu kaburu kunyanvala kile damado sabu ni kile binani bita dafa wati mi o ya soro tumu nye sogo dun tumu nye dama klara nyona habu ya tobe du ka ba kile binani na du kongo be habu mire abi yela sanve ati fo soro abi jige juma abi yela ti foye Allahu akbar Islamo dambe ko lade wallahi disugo shiyorote mali vila ne egoi iklale do kiba
ibi wari min ɲini ka so min jɔ ka mobili min za ka fɛn min sɔrɔ k'o fara ɲɔgɔn kan min bi bangi la min mara n bɛ foro min b'i bolo titiri foncier min bɛ yen min bɛ kɛsuni kɔnɔ min bi kɔfuru fɔri la min bi dilan kunkɔrɔ a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan sɔɔni dɔrɔn fɛn fitinin dɔ de b'i la o tɔgɔ ye ko ni i yɛrɛ t'o yɔrɔ dɔn sɔɔni dɔrɔn a b'o minɛ n'a b'a minɛ don min na a b'a minɛ maaw ti bɔ a kalama i denw sigilen balimaw sigilen إذا بلغت التراكية وكيل من راكن الله أكبر وكيل من راكن دينغا بي نيغالي mon frère docteur men forledo man rakin docteur so men be ni bana indoli man rakin amita na clinique jmela man rakin anta ba mana fura ke sawa dokera tuba fura la man rakin e ko ata jira muru la ko laje wa zanna annahu al-firaq والتفت الساكي بالساكي إلى ربك يومئذ المساكي oh seti yengache balma usigi ledo bebiga kita fo muso min bi siga dai kerafa anyuguni la balma muso yi cheti febli i ka lagare ni mi ngumi dumuni ga nyon vede ayi ka mina kerengera ti dato fetu ishi dla kerengera la mati fisi e febli o ikera siranye fe iminiji obi ka fle mi ngono kerengere na mati mi onatu fura sana ere décourager sa ko dokera sa ka tenya mingo akaketi ma detse ka fo foli kala u décourager balma muso mi wonya chela bla no na mbi lado ni masa isa kuma na ma wuli ale bi labanga fo ko fana ke tina doke ko ne be fe ka tadem senu ngoro oh balmake i muso ba fo ko ma were kana ki koro muso kana shale fe kale kelembe ka siraye billahi sira alanye o de la ala mogo te mogo ka foshi la yoro kilingo i bolote i sete i ka finite i nyexete ni adama debi kuma i bi fengo fenfo i ba fo ko ne kan ni ne ka fini ne ka sabara ne kungolo ne nye ne konobara ne kan ni o ne yi min file de ala mogo be ne yere de la ala mogo te kungolo ina tumumbo dun ala mogo te sogo yin kulole na ndugu yala ntumumbo dun jeli ni ji min bi la dugu kolo min bi la bubaka bo dun itara ka wori min to lili wari thina i nyini jugu bo kla dobi dota o mako kunti la ere i muso inda obi chawera nyina la teme malma ke i muso ta Allahu akbar de umbi fawera nyini mobli lumbi kla du bi kla klebi nani mi dafa kuma mina dobi dota ko dogo muyitai ibi nei min tun wele de nei nyere be midi wodi la ko wama umiru illa liya'budullah mukhlisina lahu dina unafa wa yuqimu salata wa yutu zakata zalika dinul qayyim ala mogo be ikhlasu ina ni ibi ne mi vode kungolo ye ne mi tai seye ne mi tai nye ne mi tai fini nunu ye ne mi tai dugukolo ye ne mi tai mobili ye ne mi tai ala ko ale mogo ti asila ka ale mogo be ne yere ko na ale be minele ka ale be ne mire kata na o de kama ndi bi fengo fenge ijija ne ka ke kungolo kana seli ka soro ne maseli nye kana seli ka soro ne maseli farikolo kana seli ka soro ne maseli ni bi su ijija ne ka shun konobara kana shun ne yere ka shun ni bi ta hiji la farikolo kana ta de ne kata ni bi saraka bo ne inga ke ala mogo be ne inde la parce que abe bi toyi ne inde bi ta o ne yidme ala kambe sa obama wati kurone no inshallah ambi dugo ke mukaddam Usman na balmo anga nyema biya angara mugo Muhammad Maki Bay ambi kuma na de dala nei ambi kuma na ka ya mariyai ka foli din na ba bele jelema ka be wali mumando niye ni mbeya kabiri janaza du ka seni yoro ima wari te salute mukaddam Usman idu ka gi balmawla niye denyuma wolo ni konna na ibi denyuma were yako niye ni kene ta kala ja kene fama ka dogone kene fama ka dogone me jonu mbi kene khaya ala mogo dina mogo
ka kuranɛ kala an ba su ye ka dalayilu kala an ba su ye ka yasini kala an ba su ye aw ka tila ka wari d'an ma o kumana a y'a jira anw na Tarawelelakaw ko anw ba tɛ Usumani ba ye wa a bɛ fɛ k'anw ni Usumani fara ka bɔ ɲɔgɔn na o kumana Usumani y'anw baw minnu ta kalan an ye joli d'a ma ko ɲɛ tɔw komi nin ye famille ka ko ye nin ye famille ka ko ye mais anw yɛrɛ bɛna min kɛ o bɛ taa kɛ ni Ala sɔnna ma fo an kana fara faw kan yan ka fara kɔrɔw kan yan ka fara batɔw kan ka fara balimaw kan an ka jan bɛɛ ka nin kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ yafa ɲini kuma janya na an karamɔgɔ Mohamed Makiba tɔgɔ la ni kuma min fɔ ko ɲɛna tuma dɔ o bɔra ale yɔrɔ la mais ni min tiɲɛna o bɛ se ka ye anw ka denmisɛnninya yɔrɔ ye an n'an ka dɔnni dɔgɔya Ala k'an ɲɛ ka d'an ma Ala k'an kunnaja an bɛ an ka alimami ba fo kabi bani do wallahi an n'a ye fɛn in bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ a y'a an ka Bamakɔ k'a y'a jira diya don an na man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir mɔgɔ min dan bɛ Ala la i dan bɛ lahara la i dan bɛ jɔ saka kunu la ko i k'i ka dunan bonya katikaw y'an bonya kɛrɛnkɛrɛnya ma alimami ba an b'a fɔ an b'a barikada an kɔrɔkɛ bi yan n'o ye Sidibe ye solo Ala k'an n'o sara hɛrɛ la an n'ale ɲɔgɔn sɔrɔ mukadamu de fɛ mais cogo cogo ko ko mana na a b'an ka bonya di an na an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u barikada an karamɔgɔ an n'an ka président ba n'o ye Seydi Cheikh Sirif Alada Haidara ye farikolo ti yan nka dusukun bi yan alhamdulilayi k'a bɔra yan sɔrɔ an dan bɛ o la o kuma na alhamdulila karamɔgɔ tɔgɔ la ka foli di bɛɛ lajɛlen ma wa a yɛrɛ bɔra yan sɔrɔ an kun sigilen don ni o ye a ye dugawu kɛ wa a ka dugawu fana bi yan a ye bonya min fana k'a bɛɛ kɛra Ala ɲɛna Ala k'an n'a sara hɛrɛ la Ala k'an n'a wasa Ala k'a mɛn an ɲɛfɛ ka an yɛrɛw kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye ya Rabbi maa ma bi kɛnɛ kan Ala k'a hinɛ sa bɛɛ lajɛlen ma ka tila k'a jira Mohamed Makiba somɔgɔw ko alhamdulillah an ba tɔw bɛ yen an ba dɔ de taara nka alhamdulillahi rabbil alamin ba ma ban an b'a fɔ Ala ma ko Ala ni ce ba min n'an b'ale ka kɛnɛ kan bi ale kɔni taara nka baw ma ban o de la an ka fɔlɔ cɛkɔrɔba ninnu kun ka kɛ mun dɛ u tun bɛ ba camanba de ɲini ka bila ni dɔ taara o b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen o tuma an yɛrɛ k'an hakili to o la alhamdulillah o tuma na ba tɔw bɛ yen ni Ala ka jɛ ye o tuma na an bɛ dugawu kɛ Ala k'olu mɛn an kɔrɔ Ala k'an ɲɛ mɛn u la Ala k'u mɛn an kɔrɔ Ala k'an ɲɛ mɛn u la salamu aleykum rahmatulah nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ wale ɲuman dɔn foli ani tanukanw caman kɛra kɛnɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnya la an karamɔgɔw fɛ min sɔrɔlu la an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ ayiwa an bɛ kɛnɛ min kan nin ye bani kɛnɛ de ye Usumani Traore an tun b'a wele ko Usumani Lamini Traore ne yɛrɛ de y'a tɔgɔ sɛbɛn madarasa la a ye école daminɛ ne bolo fo ka taa se a ka yɛlɛmali ma Bamakɔ Usumani ka b'a fitinin ma a kɛra mɔgɔ min hakili sigilen don faamuya bɛ mɔgɔ min na an ka classe examen Usumani ne tun bɛ danni kɛ o y'a sɔrɔ wari tɛ sɛbɛlama ye mais an tun y'a bila min bɛna danni kɛ dɔrɔmɛ 2 bɛ d'o ma ne yɛrɛ mana ye san b'a fɔ ko Usumani ye ne ka 2 caman dun dɔ sara sa an bɛ tulonkɛ kɛ tan donc Usumani a fa n'a ba n'o ye Lamini Traore ani Ndayini u ye mago don Usumani na mago don cogo bɛɛ lajɛlen na u y'a lamɔ k'a kɛ den min sabatilen don den min barikalen don donc ni o ba ntanyana bi o kɔrɔ k'an bɛɛ lajɛlen ba de ntanyana n'an ba ntanyana vraiment an ka k'an cɛsiri ka dugawu kɛ ba nin puisque Rasulu ye fɛn dɔ fɔ an ye ko ni mɔgɔ sara i ka baara bɛɛ labɛnnen jɔ ko fana kɛra baara 3 ye o baara 3 la ko baara o 3 de bɛ continuer o ti jɔ o baara 3 la den ɲuman de b'o la Usumani ba a n'a fa Lamini Traore u sara ka den t'u kɔ den min ye barika den wa an kɔni bɛ dugawu kɛ musokɔrɔba ye Ala ka hinɛ la Ala ka yafa a ma Ala ka fara jɔn kunnandiw kan Ala kana du barika ta k'a fɛ Usumani fana an bɛ dugawu k'a ye a bɛ cogo min a kɛ to ten n'a tora ten ni Ala ka diɲɛ ye Ala bɛ fɛn k'a ye min ka bon ni nin bɛɛ lajɛlen ye puisque Usumani ye denmisɛnnin min hakili sigilen don an bɛ dugawu kɛ Ala ka an n'a dɛmɛ Ala ka n'a kɔrɔta Ala ka n'a kisi Rasulu yɛrɛ kanu kama sallallahu alaihi wasallam Ala ka kɛnɛ ɲuman da an n'aw ma Ala ka n'a kɔrɔta an ka ɲɛmɔgɔ min ye Serifu kɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka barika don an n'a la an yɛrɛ t'a fɔ cogo barika kɛ dɔ la an b'a fɔ de Ala ka sida an n'a ma Ala ka sida an n'a ma
rasulu yɛrɛ kanu kama sallallahu alaihi wasallam. Bon an bɛ Ala fo ka Ala ti kojugu kɛ an bɛ kɛnɛ min kan an ba n'o ye an jɛɲɔgɔn min n'an ye ɲɔgɔn dɔn Ala baara kɔnɔna na Ala ka diinɛ baara kɔnɔ Mukadam Usman Tarawele an n'ale jɛra o tɛ bi ko ye an n'a jɛra kabini kunu tɔnba caman bɛ jamana in kɔnɔ bi Mukadam anw n'a jɛra k'olu créer ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ IJMA o membre fondateur don ale de ye premier responsable IJMA communication na groupement d'aide sociale musulman du Mali min sigilen don ziyara ko ni mawludu ko kama n'a ɲɛmɔgɔ Cherif Usman Awadane Haidara ye Mukadam Usman a bɛ groupement fana cellule de communication na Haut Conseil islamique du Mali bureau national ale de deuxième personnalité o cellule de communication fana kɔnɔna na Habib Kane kɔfɛ donc an n'a jɛra Ala de kama an n'a jɛra diinɛ baara de kama donc ale ba n'Ala y'u ka kalifa minɛ na anw b'a ye k'a fɔ Mali silamɛ bɛɛ ba minɛnen yan na Mali silamɛ bɛɛ Haut Conseil tɔgɔ la groupement tɔgɔ la IJMA tɔgɔ la an bɛɛ k'an ka jɛ ka sanga fɔ Mukadam ye an ba Ala ka hinɛ na donc an ka groupement min n'o y'an fara ɲɔgɔn kan n'o ɲɛmɔgɔ Cherif Awadane Haidara ye groupement ka objectif dɔ ka saraka bɔ ziyaraw k'olu valoriser jamana in kɔnɔ bi ye ba in ban ni tile saba saraka bɔ de ye ka silamɛw wele Mali fa bɛɛ fɛ Bamako ni Kati ka fara ɲɔgɔn kan ka alikuranɛ jigin ka dalilu kalan an da b'a la k'a fɔ Ala wele ni dugawu nɔrɔma minnu ni maaya k'i ka taaba ye a bɛ s'a ma maa minnu da b'o la ka fara ɲɔgɔn kan k'o dugawu sandɛliw kɛ Ala ka hinɛ se an bɛnbatɔ ma o saraka bɔ kɛnɛ an b'o de ka bi o de y'a to an ye karamɔgɔw wele ka bɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ ka na ɲɔgɔn tora Kati yan ka alikuranɛ jigin ka yaasiniw kalan ka dalilu xɛrɛtiw kalan parce que an da b'a la ko kama bɛ yen an yɛrɛw kama tɛ mais Ala tɔgɔ sanima minnu n'an y'olu fɔ a welekɛ ɲuman minnu n'an y'olu kɛ tuma dɔw la an jigi d'an ba kan ko Ala bɛ sɔn ka kɛ hinɛ ka se an ba in ma n'o ye Mukadam bamuso ye o de ye an fara ɲɔgɔn kan yan ka na o dugawu kɛ ka o hinɛ lase kɛ groupement de leader ɲɛmaa ba tɔgɔ la ne ye Cherif Awadane Haidara a yɛrɛ tun bɛ yan kunasini a yɛrɛ nana ka na foli kɛ parce que groupement sigi b'o de kan groupement sigi bɛ nin hakilila ninnu de kan nin miiriya ninnu de kan nin de ye islam authentique ye an ka jamana silamɛya kɔrɔ de ye nin ye ni banbaatɔ banna a ka adamaden ka Ala kira ko alayhi salam na adamaden fatura k'a ka fɛn bɛɛ bɛ tigɛ fo fɛn saba o fɛn saba dɔ la kelen aw waladun salihun yad'u lahu ko fo n'a taara ka den ɲuman to a kɔ min bɛ nin ɲɔgɔnna dugawu kɛ n'o se k'a ye anw d'an b'a la nin hinɛ bɛ se musokɔrɔba in ma o de y'an bila yan groupement ka esprit don groupement ka yeta de y'o ye o de y'a to an nana ani kana solidarité an ni Mukadam ye kelen k'ale bɔ yen k'an jɔ k'a fɔ nin ye anw de ba fatulen ye k'a deli Ala fɛ Ala ka hinɛ an na Ala ka yafa an ma Ala k'a makoto Ala k'a yɛrɛw ta kɛ cogo ɲɛ Ala k'o k'a k'ale bonya kosɔn sɔli ala nabi. Alhamdulillah an bɛ kɛnɛ min kan an bɛ sarakati bɔ kɛnɛ kan sabula ka d'a kan an ba o de taara Ala ka hinɛ kɔnɔ o talen kɛra hinɛ ka hinɛ kɔnɔ o tile saba ye bi an y'a ŋaniya ka kuran jigin a ye an b'o kɛnɛ de kan n'o ye Mukadam Usman Tarawele ba ye Mukadam Usman Tarawele ne dɔgɔnin don n ka kalannen don parce que a kalanna an fa bolo Ala y'a kɛ an y'an ka musokɔrɔba ntanya an farala ɲɔgɔn kan k'a yira Ala subhanahu wa ta'ala la a taara Ala ka hinɛ min na Ala ka dɔ fara a ka hinɛ kan o de y'an se yan nɔ ka n'an sigi ka kuran kalan ye ka dalayilu kalan ka yaasini kalan ka duwawudon kɛ ani ka wajuliw kɛ o de y'an se yan alhamdulillah an bɛ groupement fo parce que n'i y'a ye jɛkulu i bɛ fɔlɔ ɲɛmɔgɔ de la ɲɛmɔgɔ de ɲana o de sera ka na ni nin bɛɛ lajɛlen ye n'o ye Cheikh Cherif Usman Awadane Haidara kunu sufɛ a yɛrɛ y'a farikolo doni ka na anw lajɛ yan ka duwawu dɔn k'an ye musokɔrɔba ka saya la ka taa o ye fɛn belebeleba ye a yɛrɛ ɲɛna n y'a fɔ a ye kuma kɔnɔ n k'anw bɛ ɲɛmɔgɔ fɛ tan de tawadu bɛ ɲɛmɔgɔ min na majigi bɛ ɲɛmɔgɔ min na an b'o de fɛ an y'o dafalen sɔrɔ ale la an y'o dafalen min sɔrɔ a la an y'o sɔrɔ Ustaz Maki ba fɛnɛ na an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ɲɛmɔgɔ o ɲɛmɔgɔ bɛ yen k'a bɛ diinɛ in ɲɛfɛ o ka kɛ exemple ye ka ninnu ladege n'o kɛra silamɛya valeur zati a bɛ segin a yɛrɛ ma i y'a faamuya donc foli tɛ se ka kɛ nin na o ni groupement yɛrɛ kungo de ye nin groupement kungo de an tɛ se k'a fɔ ka tɛmɛ nin kan an bɛ foli min kɛ dɔrɔn o ye Seku ka yɛrɛ doni ka na nin kɛnɛ in kan an b'o foli de kɛ ani Sirifula yɛrɛ an b'o fana foli kɛ kosɛbɛ. Alhamdulillah an bɛ Ala fo ka wale ɲuman dɔn an bɛ Ala ka sunna dɔ kɛnɛ kan o ye sunna jumɛn adamaden n'i ma ban nali ma i tɛ se ka ban tali ma
ala ila idu ta ko kullu man alaiha fan kullu nafsin za'iqatul maut fa fa medu kul ko kan ni bala fango fa me ala ka dani kono ni ka soro ni bala bebe sa ya nene anga musokoroba fatura akle sabai biye no ye ambaraka nyogo anan tirike anje nyogo Usman Traoré ni bela jere mbaro ko muqaddam ale ka musokoroba fatuli kle saba kalande uni karamogo yo nyogo soro yambi kana anga manyema utokola anga karamogo utokola kana duwa donc ambal maga Usmani anaka dimba bela jere alaka munyu no ya uye ka sabali no ya uye ka dako nyuma no ya anga musokoroba ye amela tanu ka wala nyuma ndo ni ala tanu ko de kada kira ka kuma kan flaka a folo mi ala kira ba fo kishin na ba ko mu'mini ka ko be here al mu'min kulluhu khair ni ala here ka ya be ala tanu ala ba jidi here la ni here tanafana ya soro abadi alama alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un hukma ala fana be joy kanyogon soro ya karamogo ye boli minke ani muqaddam jonyogo ye boli minke o be ala kira ka kuma do fana de cementia ni ma iye ma minun kanu inolu de be kunu nyogo fe la hara jodo mama na balo feminga ibe fatu o de ka wa ibe kunu o de ka sinin ka jo Allah subhanahu wa ta'ala nyakoro ni ya nunu be na nambi musorba de aduna jenyuma de kono ani jenyogo nyuma o ne jera ani kalandew ni karamogo de jera aka barakara ala ko ni kira ko de dine ko aka barakero de ani jamana ko o de ato mawo ma dine mo ko jamana en kono bi nimi maseya o ka ci sira ya darura do bali kaseya kam ni bani kara fo bi dongodo ni yona jama de sigilembe o ba ira ka fo islamia e jemi fo islamia e kliya mi fo o yi tiede barsa ni ko yi soro ko mi mo hami mimi madu sukasi ni islamia we ataka kuka koyi mali islamia nyemo be ataka kaka koyi obe mo dusukun sabati abe sabali nogoya mogoy abe mo da Allah subhanahu wa ta'ala la abato mabi chesiri ala kula abato mabi chesiri mogoya la abato mabi chesiri dina kula nasoro ambal make kume fera la minti dina koyi peut-être ka kume mina ebo mo de ya no fe nga maka wati laban atigi magobe dine mogo wula hali ma min te dine mogo obi bolo bo ka bolo sama dine mogo no fe wati labanna ni ala ma min ga nyema ya be ko ye iba ala tanu ka wali nyumondo oda ke ame foli ke karamogo be fen sira no fen ka chi sira fen ka kuma sira amu fu ko wali nyumondo ka do ku ye ka awere fu o ka chesiri na ka wuli ka jola an karamogo re borano no shérif ke ho conseil président Chérif Ousmane Madana Haidara ayre sira an kana foli ke ayre nana ani dimba ya nyogoy la siralini haklisiki kuma munumba fa ani duwa munumba fa wula si ala mi fana nogoya ka amboluma de me ambaka kula ayo fana ke mali islam bela jini tokola amba fo ambe duwa kai ambe duwa ka dimba ya bela jini ambe duwa ka mali islam be ambe fatuli keneka alhamdulillah anga musokoroba no e muqaddam Usman Traoré ana corona dogo an yere amba ale de fatura silamaw jelalembe o keneka bi jumashi doyena usaraka bo kene amode kaya ni ala sonama alhamdulillah rabbil alamin kosegin foli mene bolo oye mogo nana nyumaya munke amse ga fode an nana muqaddam ga nyumaya anana kana doni de sarala note aleka keta vraiment atsega foka sa dana sabula anya doni fon fen dine barado ne na rega je samugani ko ame jela fo bi alhamdulillah muqaddam ga bara bena dine bara ma na corona dogo sabula ga daka chokoroba ni musokoroba usona ka ubolo bla o bara de la ka demson la donia noye u ka tugu karamogo no fe u ka do dine bara la ina fo ala ya fo chuga na obo siraka o konna na nu e dine bara damne ka kontina noye anana ye islamia in konna na beni ka tabulo do beni ka famundo me tiere ne ala ka kan muqaddam ay tabulo mun kanu ay dana ya soro groupe mun ka tuga no fe ka damne kunu ka se bima alhamdulillah obe anjigi seme robo oban wasa robo anga président Mouad Makiba ijima togola be keneka alhamdulillah ana nyogono chama imam ko ke kale unana kana dugaw do ka fara banjugu dumiyaw ka una nyogono chama Chérif Moufa Haidara Sola Haidara
o bɛɛ nana ala kama a kira kama i n'a fɔ jama tɔ nana cogoya min na sabula an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ijima kɔnɔna na ka na an to o baara kɔnɔna na ka na ni hakilina wɛrɛ ye ka na tɔn belebeleba mun créer n'o kɛra groupement de leaders spirituels musulmans du Mali ye an y'o tɔn créer Bamakɔ kɔnɔna na yan k'a kɛ ka Mali fantan 4 bɛɛ labɔ an nana lajɛ ka o ɲɛmɔgɔya ta fana k'o da an ka danayamɔgɔ dɔ kan k'o da an ka silamɛ dɔ kan k'o da an ka ladiri dɔ kan k'o da an ɲɛjɔyɔrɔ dɔ kan o danaya taara k'o da mɔgɔ min kan k'o bila o groupement ɲɛfɛ o de ye an karamɔgɔ n'an fa ye Sherif Usman Madani Haidara an y'ale bila groupement ɲɛfɛ ka da la ka tugu a nɔfɛ nin janaja kɛnɛ in kan fana alhamdulilayi a yɛrɛ fana nana ka na sen jɔ cidenw nana ka na sen jɔ an bɛ se k'a fɔ an wasara an nisɔndiyara saya kɛnɛ kɔni don mais tiɲɛ na an bɛ ala fo ka ala barika da komi silamɛw bɛɛ lajɛlen sera nin kɛnɛ in kan yan ni mugadamu y'u y'a nɔfɛ a yɛrɛ ka kuma la a jigi sigira an bɛɛ lajɛlen fana jigi sigira donc an tɛ kuma kuntala janya waati n'a cogo kama nin ye bonyamaseginw de ye musokɔrɔba min n'an b'a ka kɛnɛ kan n'o ye mugadamu yɛrɛ ba ye n'o y'an ba ye walahi a ye bilasiralikan min fɔ a ka bana kɔnɔna na yanni ka taa se bi don in ma a bɛɛ kɛra ne ɲɛna o tuma alhamdulilayi an b'a dɔn ala barika la a bɛ ala ka hinɛ dafalen na bi ala k'o k'an n'a ye ala k'o k'an n'a ye telesirifu la vraiment an b'aw yɛrɛ fana fo a ka baara kɛcogo ɲuman na ka dugawu k'aw ye ka dugawu ɲini aw fɛ an karamɔgɔ ka dugawu k'a ye Sherif Usman Madani Haidara yarabi ala k'a fana mɛn jama ɲɛfɛ diinɛ baara in na a bɛ cɛsiri mun na yarabi yama a farifoni na kɛnɛya a n'a lafiya ala k'o nɔgɔya an n'a ye an b'o ɲini ala fɛ ala kira yɔrɔ ma n baden kaɲi n bɛ yafa ma ala ka yafa ma ala ka saya k'a ma lafiya ye a taara k'an minnu to a kɔ ala k'an kɛ kɔto ɲuman ye ala ka limaniya d'an ma ala k'a di ni silamɛya ye n'o tɛ n fa se bɛ ala de walayi se t'anw ye n bɛ dan ye n'o tɛ n bɛ kasi walayi n y'a fara n baden ma ala de b'u sa bɛɛ y'a ka sɛbɛ Haidara yɛrɛ bɔra yan ka na n'a bolola hɛrɛ ye ka na ni balo ye an bɛ dugawu kɛ Usumani n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ ye ala ka sijan ni kɛnɛya d'u ma ala k'u ka jɛ banban ala k'u kulufa ala ka n'u bafa ala ka faamaw karabaw ye ala ka fantanw karabaw ye u bɛ fɛn min ɲini ala fɛ diɲɛ na n'o ye hɛrɛ ye ala k'o d'u ma u bɛ sa min ye diɲɛ na ala k'u kisi o ma an bɛ dugawu k'u ye o ye denmisɛnnin ye ala k'u kɛ mɔgɔkɔrɔba ye u y'an kɔrɔmuso kɛ cogo min an bɛ ala deli a k'an fana kɛ ten n'an ka donna b'an sera o de an b'o de ɲini ala fɛ sisan n'o tɛ ne tɛ foyi ɲini ala fɛ parce que an bɛɛ de bɛna sa an bɛ ala deli olu k'an su don an bɛ ala deli o de la an kɔrɔmuso kɛra cogo min ala k'an fana kɛ ten ciba kanu kosɔn bidon hɔrɔnma kosɔn salalahi rasul kuma t'an da kalandenw ye koyi ala k'u sara dɔrɔn ala ka Usman n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ kan bɛɛ ala k'u kun ɲɔgɔn na ala k'u kun ɲɔgɔn na baara nana kuncɛ ni an karamɔgɔ Alhaji Mukadam Usman Traore ale ka bonyamasegin foli k'a ta k'a ɲɛsin naba bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnya la a jɛɲɔgɔn ani mun jɛn bɛ silamɛya baara la fo ka taa se Mali Haut Conseil Islamique ɲɛmaaba ma sɛgɛnbani ɲinabani a Seyidi Sherif Usman Madani Haidara bonya min n'a y'a kɛ ko in kɔnɔna na min sɔrɔl'o kuma na an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli Jalo ni ko nisɔndiyabagatɔ ma k'a ka tasuma fifa lala ni nunji ma faga daji bɛ sɔn k'a faga donc an tɛ ala deli o la an nisɔndiyalen don kosɛbɛ kosɛbɛ adamaden ne dekun y'i sɔrɔ dekun min n'i se t'a la i ɲɔgɔnna wɛrɛ se t'a la fo ala ka ko i b'o bila ala ka minɛn kɔnɔ kuma dɔ la a b'i tɔɔrɔ nka n'i ye jama sanuman sugu dɔ i nɔfɛ jɛɲɔgɔnw na baara siraw la teri siraw la k'olu y'i ɲɔfɛ olu kɛlen don dekun min b'e la olu yɛrɛ y'o ta ka tɛmɛ e yɛrɛ bakun kan kuma dɔ la i ka dekun a bɛ k'i bolo nisɔndiya ye donc an degunna ka d'a kan ala ka ko don kullu nafsin za'iqatul maut an kelen o kelen an bɛ saya nɛnɛ don dɔ wa hadamaden kɛra cogo o cogo dɔ de b'i ta labɛn o tuma anw ye dɔ de ta labɛn bi sini dɔw fana bɛ na anw ta labɛn o la an dusukun kun tɔɔrɔ la mais bibi na an bɛ yɔrɔ min na ko sisan vraiment dusukun tɔɔrɔ taara ka bɔ an na ala ni an teriw an'an balimasiraw n'an sinjisiraw n'an baarakɛɲɔgɔnw e yɛrɛ ye jama ninnu ye ne ɲɛ tɛ Mali karamɔgɔ la min mana dugawukɛ la an ka musokɔrɔba in ye a dan ye min ye o ye Sherif Usman Madani Haidara ye a yɛrɛ y'a sogo doni ka na fo sokɔnɔna na yan
kana dugawu kɛ musokɔrɔba ye k'a ɲini ala ka yafa musokɔrɔba ye ni su bɛɛ lajɛlen ma Sheikh Usman Madani Haidara an t'a sara sɔrɔ an bɛ dugawu k'a ye hali an filɛ ka kuma télé min na ta ne ka ɲinini tɛ a yɛrɛ de ye mɔgɔ wuli tuguni ka mɔgɔ bila ka na ko baara in tɛ se ka kɛ fiyewu f'a ka na a images ka bɔ maaw k'a ye k'a fɔ fɛn min don a n'an bɛ jɛ min na mɔgɔw ka se k'o jɛ kɔrɔ dɔn o la vraiment nisɔndiya foli dan o de bɛ an na k'a ɲɛsin maliyɛn bɛɛ ma k'a ɲɛsin jɛɲɔgɔn bɛɛ ma k'a ɲɛsin kanuɲɔgɔn bɛɛ ma k'a ɲɛsin groupement des leaders spirituels du Mali a maa ɲɛmaa ma a n'a membre bɛɛ lajɛlen ka foli lase u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Haut Conseil islamique fɛnɛ ne yɛrɛ ye o membre dɔ ye o tuma an b'u bɛɛ fo bɛɛ y'i seko kɛ bɛɛ y'i seko kɛ min seko kɛra min ye min seko kɛra kuma duman min seko kɛra appel ye min seko kɛra message ye bɛɛ y'i seko kɛ ka foli kɛ ka dugawu kɛ musokɔrɔba ye an b'a dɔn an yɛrɛ ni ala cɛla la ani an ka faamuyali yɛrɛ la ni ala sɔnna ma ala bɛ yafa musokɔrɔba in ma an dalen dɔ la o tuma o foli de b'an fɛ k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma inshallah sababu ɲuman min ye kɛnɛ in sigi bi o de ye an jɛɲɔgɔn a n'an baarakɛɲɔgɔn a n'an denkɛ a Sheikh Mukadam Usman Tarawele ale ka musokɔrɔba ka fatuli o de ye an se nin kɛnɛ in kan yan bi musokɔrɔba in yɛrɛ fana a kanu tun bɛ anw na kosɛbɛ anw kanu tun bɛ a la et surtout a Seydi Cherif Usman Madani Haidara ala tun y'o ka ko diya ye fo k'a dama tɛmɛ et puis a ko ka télévision sanni a k'a ka télé kana bila foyi la fo n'a kɛra Cherif la gansan ye donc mɛ ne bi ya kun min kama bi o ye groupement ka ci ye parce que Usman Mukadam Usman ale bɛ groupement de la donc groupement maaba don a maa ɲɛnɛma don donc ale ba fatuli a bɛ n'a fɔ groupement bɛɛ lajɛlen de ba fatura donc an nana ka na o duwawu kalan de kɛ bi ka laseliw fana kɛ ka tila tuguni ka fɛɛrɛ kɛ fana min bɛ se k'a to a bɛ se ka courage sɔrɔ hali bi ka continuer groupement kɔnɔ groupement k'a ta sanfɛ fa duguma a bɛɛ lajɛlen nana hali a Seydi Cherif Usman Madani Haidara a yɛrɛ nana sufɛ parce que wula fɛ Fatumatu Zahara tun bɛ yen a ma se ka temps sɔrɔ o la ka na mais sufɛ a nana ani bonya min ka kan a y'o di a tilala ka bonya di anw yɛrɛ ma 40,000 k'an ka na n'a ye k'a di k'a kɛ saraka ye donc nin ye an sekun ye yan musokɔrɔba in ka tila ka duwawu k'a ye ala ka hinɛ a la ka yafa k'a ye k'a dayɔrɔ sumaya mais Usman yɛrɛ qualité b'a la kojugu n'i ko ijma a b'o la groupement a b'o la Haut Conseil islamique a b'o fana camancɛ la ale de ye hali o communicateur ye donc i b'a dɔn k'a fɔ cɛ min don a kɛra bɛɛ fɛ n'i ye mɔgɔ kelen o kelen ɲininka o b'a fɔ ko Usman bɛ ne de fɛ ka tɛmɛ tɔw kan o jogo de b'a la a kelen bɛ k'i yɛrɛ bɛn bɛɛ ma walahi ŋɛɲɛ t'a la donc n'ale ka ko sera o ye an bɛɛ lajɛlen ka ko selen ye an bɛ duwawu de kɛ dɔrɔn ala ka hinɛ musokɔrɔba la ka yafa k'a ye k'a dayɔrɔ sumaya ka mɛlɛkɛ ɲuman bila a kunna salli ala muhammadin nin kun ye an ye katikaw fɛ yen nɔ sanafara la an karamɔgɔ Alhaji Mukadam Usman Tarawele ale b'a ka kalifaw minɛnen kɔfɛ tile 3 sarakabɔ min kɛra o kɛnɛ de kun ye nin ye min kɛra ka bɛn février kalo tile 16 ma san 2019 an b'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ musokɔrɔba la ala ka yafa ma ala k'a dayɔrɔ sumaya ala k'a fara silamɛ furuw kan k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn jamana in kɔnɔ jamana in kɔkan k'a ɲini ala fɛ ala ka waati wɛrɛ yira n na wasalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu Hangalondi sega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela hangalondi sega tieme tenya welela hangalondi sega tieme